ndo minya awekado fasiri ambi do akono telela fasiri yansigi kunyi wode siratika lambe kanubani de meba befo kala mejereje kulu bela jilefo minya awekado fasiri mimbe ambulukoro abi bo sebe na sebe minangwa makulu independent ndo awekado ka fa bi keso wi sira janta mo mimbe ni mo be ka kono awmbo dabo wode siratika la minya sayon kamara adi kumambe minya awekado sayongo ko minyi aunga awekado independence na betalike 22 septembre awekado nyinambe aunga sambi woro ani fly wode siratika la ba maliba minya awekado ma mimbe aunguna bi no ya aunga jamana nyamai na betalike ashimi guita awekado kwa kumana 20 septembre do ayajira ka fo minya awekado wulika jog chama mbi ngo ni bulu dambe ni ala sona ma minum binake yalsa minya ba maliba ye awekado ambe min nofe bi wati jambo halibi awekado yalsa lubi sika walia akode siratika la ne jetemene ke baye ka fo colonel ashimi guita président de la transition ako mercredi do temene ayulika joke ka nyeshi jamana kono deuma ni ka kumata ka on segere akera minga ubitalike sambi woro ani flana mimbe ni awekado abanga yera mahorenya nabo kofo akera wati mina awekado ayajira ka fo minya awekado sanche chamambe luko ni beka labara wa minu mfana be no lube na tutike mimbi se ka to lakana awekado bisabati anve anga yera mahorenya halibi ambise ko soro ani soro mbulu soro awekado osirafe akoni jetemene ke jeudi do kalo klimuga ani fla no septembre kalo ikado ka fo minye mali anga sambi woro ani fla adafara tai akode strategie la minya anga yera mahoroya ode kuma minye lada awekado la klina dugu bla ko so lada wuli président mimbe anguna awekado ka wuli ka joke ki nyeshe jamana kono de umane ka kuma ayo dabo nga minya awekado ambe min fo limanawi so ke baya jira ka fo minye mamadi dumbia na be talike gine on kanyama ba no be awekado fanaka awekado président kofo ale kumbe anfe jamana kono anga independence osirafe ako colonel ashimi guita ayi wulika joni chesire minunge awekado amadugo mashila sabu awekado kadamine doni mingama minya awekado mekalo klimuga anikili min transition ya rectifier foka na sambi doni mina ikobi wulika joni chesire minumbe no lube kake ashimi awekado ayi dado ulubela jilena ako de siratigala ne jetemene ke baye ka fo minya awekado fenjamambe minungoni awekado no lube ka labara ga ma minumbe gela minumbe aundala ani toro ni lajabani mafajugu mimbe aundala mado de be minu ya jagwe pembe aundala ya pembe ni awekado hukulina nu haklina ta ya pembe yalsa kaseka tinyeni awekado kuta kadu awekado jamana kono ngani ala sonama ashimi guita ayajira auna kafo ni alaka je bara ko ni bena buluda bara chama mimbi se ka to aunga yera mahoronya halibi abe sabati mimbi se ka to aunga lanyinu halibi ulubeke aun bulo soro fenyi ale reka fola ako gouvernement be ka awekado fenjaman laje feminum be no lube fere ko fo fere minum bi se ka to aunga lakana fere minum bi se ka to aunga independence fere minum bi se ka to aunga soro ulube la jele ulube yakubaya akoni aje temene minni awekado compagnie malien de textile no be ko ma textile ko fo no sika temina o bara o awekado ulubena chari sambela jilefe ako gamu ko boy chemin de fer no be awekado nega buli nega ka abe aray ko fo o fana bara awekado o fana bena chari sambela jilefe usine malien de produits pharmaceutiques no minya anga paracetamol nanga siro ananyu ana chama bigle yor mi kenya sabatili ngwa mako UMPP o fana ko awekado ayajira ka fo ko bara o fana ulubena walia o bet menengo ka boy mana nyama yajira ka fo ko bara jide tawsa mimbe mim na bi keso bi awekado anga kurango ni fenjama be minu bi nyesoro ako fana bara awekado ulufana obluka walia ni ala sonama nyini fenjama be kwa bina ke awumbulo torofanyi ako ka boy wulika jonni chesiru be ka ke école africaine de mine no be awunga dugu jugoro awekado minando ko fo o kalani o école so o belebele abina daile awunfa société wera bina tuguni min bina kana segesegelu ni nyini ni awekado fenjamange min bitalike dugu jugoro ko nunga o belejele o bina ke awunfa jamana ngondana ndo minya awunga dugu jugoro mino ka ba ma yelma awunfa minya matière première be no ya ngom foloyi minu kanga ke abara belejele awekado ashimi dadula ajira ka fo abela jile binake on fe jamana ngona ako jamana nyama chef de l'état mi ye jeudi do temene ayajira ka fo complexe hospitalier dobe no ye docteur so ko 4e référence ni ala sonama o fana bina daile on fe ni ya me bana bato iba che katana ikoka be docteur so nyama o de te awbulo ashimi ni ala sona ku hakli tora o fana na o bara o fana binake ndoko halibi sayon gamara lende bana ayajira ka fo mi ye transition o nyama ba ako awekado pôle scientifique
scientifique dɔ bɛna lajɛ ani technologique u ye maaw ye minnu hakili juru caani ne don minnu ye awɔ i k'a dɔn kalanw kɛ k'a dɔn nakari olu bɛna kana baaraw caman kɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye awɔ i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen min bɛ informatique subahana machine ani awɔ i k'a dɔn nin waati laban kow ni awɔ i k'a dɔn a ko kɔnɔ kow minnu bɛ se ka kɛ o dɔnbaw ye awɔ i k'a dɔn olu bɛna waleya anw fɛ jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu ni u dɔnniya b'u la n'o ye ekɔlidenw ye lycée étudiant a n'a ɲɔgɔnna caman a bɛɛ bɛna baara kɛ technologie awɔ i k'a dɔn o sira fɛ Asimi Goyita a ye foli belebele awɔ i k'a dɔn a y'o ta ka ɲɛsin fasodenw ma minnu bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na yalisa transition awɔ i k'a dɔn u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min transition bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min a ye wele da kɛ ka ɲɛsin jeunesse ma k'a yira k'a fɔ ni a ɲɛna jeunes don n'a tiɲɛna jeunes don jeunes ka n'a to fiyewu malikɔrɔko kuma min n'o bɛ ka fɔ Mali ka ɲɛtaali min n'o bɛ ka sabati fasoden kura min bɛ yen ni o bɛ ka dɛsɛ k'a mɔntɔ k'a sigi da ye maliyɛn denw awɔ i k'a dɔn surtout jeunesse k'an kana to cogo si la olu baaraw awɔ i k'a dɔn o ka taa ka awɔ i k'a dɔn an jeunes to o kumana min ye Sayon Kamara a y'a jira k'a fɔ Asimi baaraw kɔni bɛ sen na l'indépendance k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ kelen na o ye nin dɔgɔ l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la maa n'a ka ɲɛma indicateur du renouveau ne b'an bolo don bɛ bɔ ni ale ye dɔ fara dɔ ka ɲɛma a b'a bugu wa a b'a caya mun ye o de a kumara indicateur bi y'a bɔ ko 3600 ani 36 ka bɛn tɛnɛndonya ma n'o bɛ septembre kalo tile 26 o kɔfɛ san 2000 ani san 22 hali bi mun ye o de a kumara mun ye an ka jamana a ka indépendance o kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali ani Guinée Conakry ɲɛma ko nin ye bolodi ɲɔgɔnma ko nin ye a baaraw sigilen sen kan wa Masirika Ba ka fɔlɔ mun bɛ o de ko fɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Guinée Conakry olu ka jamana faama n'a bɛ transition kunna nin waati na o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye colonel Mahamadi Doumbia ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ka ɲɛsin an ka san 62 indépendance o ma ni belebele ye ko a bɔra Guinée Conakry a nana anw fɛ yan ka bɛn o kɔnɔna ma o de kumu kɔnɔna la ko alamisa don n'o bɛnna septembre kalo tile 22 ma san 2000 ani san 22 i bɛna ye k'a fɔ ko place d'armes n'a bɛ génie militaire kɔnɔna la Jikɔrɔni Para ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko nisɔndiya ko kɔni ko o dan kun don mun ye o de ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Guinée président Guinée Conakry président na a ko fɔra a tɛ colonel Mahamadu Doumbia a ta ale ko fɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko ale invitera ka na an ka 62e anniversaire o kɛnɛ kan Patrick Ba ka fɔ la ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko nakun jɔnjɔn ko u bɛ nin cɛba in na koyi a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an yɛrɛ ka jamana faama a yɛrɛ bɛ pankuru mun na a b'o ta ka to k'i munumunu n'o ye i bɛna ye k'a fɔ ko o pankuru kelen de taara mun ye Guinée Conakry masakɛ n'a bɛ colonel Mahamadu Doumbia ko fɔ ka taa ta fo Guinée Conakry ka na n'a ye anw fɛ yan Bamakɔ Patrick Ba ka fɔ la o waati mun na mun ye kulenko banna a kɛra a yira k'a fɔ ko mun ye avion kelen wɛrɛ tilala ka sigi ni cɛko fɔlɔ ye n'o bɛ colonel Mahamadu Doumbia ko fɔ ka taa n'a ye Guinée Conakry ka pankuru mun nana n'a ye ko o ma segin n'a ye dɛ o sabu kɛ o pankuru an ka belebele ye ko ale taara o la mun ye New York kɔ fɛ yen n'o bɛ Ablaye Mayiga n'o o ba ale ko fɔ ka ɲɛsin ale ka tagali ma o pankuru la o pankuru wɛrɛ ko o taara ni belebele ye n'a bɛ colonel Mahamadu Doumbia n'a b'o ko fɔ Patrick Ba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ wele bilalen filɛ mun ye Guinée Conakry a masakɛ ma cogo min na ta ɲɛma ko siga t'a la ko Mali ani Guinée Conakry ko don n'a nataw la ko an dangalalen don k'a fɔ ko an tɛgɛw k'u bɛna di ɲɔgɔn ma baara caman bɛ yen ko o bɛna kɛ o sabu kɛ n'i ye Mali ni Guinée n'i y'a tariku gosi k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen n'i ye Guinée faga Mali de bɛ bɔ a kɔnɔ wa n'i ye Mali fana faga ko Guinée Conakry ko o de bɛ bɔ a kɔnɔ o de kumu kɔnɔ la ko nin jamana fila a ɲɛmaa minnu bɛ bi ɲɛma k'u ka hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye bolodi ɲɔgɔnma minnu ni maa minnu ye jamana in fila ka indépendance ta ka di u ma Sékou Ahmed Touré o tɛ Guinée Conakry ye wa mun ye an ka Baba Modibo Keita ale y'an ka indépendance ta ka di an ma a ko nin jamana masakɛ fila ɲɛma ninnu ko hakilinata tun tɛ dɔwɛrɛ Mali ani Guinée anw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko o de kumu kɔnɔ la ko hali bɛna ye k'a fɔ ka ɲɛsin olu ka baara in ma ko maa dɔ bɛ yen bi n'o y'an ka fitinɛ yelen belebeleba ye n'o de ye Salifou Keita ale fana kɛlen bɛ k'i cɛsiri kosɛbɛ walasa mun ye Mali ani Guinée Conakry ɲɛma mun ye jamana fila in an kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ o baaraw ko bɛ se ka tiimɛ cogo min na o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko Salifou Keita nin waati in na ko a ye wulikajɔ belebele dɔ k'o kɛ Kuremalikaw fɛ yen a ye ɲɛnajɛ dɔ k'o boloda ye ni jamana fila in hali bi n'a bɛ Guinée Conakry ni Mali ko fɔ ɲɛma ko an bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na o sabu kɛ mun ye Modibo Keita Baba Modibo Keita ani
ka taa fara mun ye Ahmed Sekou Touré kan ninnu ka hakilinata kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jamana kelen nka i bɛ na ye k'a fɔ ko nanzaraw n'a bɛ marabagajugu kofɔ olu de kɛra sababu ye ka jamana in fila ni ka a fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka hakilina mun talen filɛ nin ye tan n'a bɛ Assimi Goïta ka hakilina kofɔ ka taa fara mun ye colonel Mahamadu Dunbiya ka hakilina kan ɲɛma ko siga t'a la ko an k'an sigi n'a ye ko nin jamana fila in a jamanadenw ka laɲini ye fɛn mun ye ko don na nataw la ko a baara ko a bɛ sigi sen kan kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ye ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la o de bi fɔ ka wali ɲuman dɔn min ye awai ka dɔn Lasana min ye Mamadi Dunbiya an b'a fɔ a ye ko a ka bisimila a bɔra ka so a nana ka so wa min ye awai ka dɔn a ɲuman seginna an bɛ Ala tanu ka Ala barikada sabu min ye awai ka dɔn maa ŋaniya jugu caman bɛ yen olu kun kɛn bɛ ka fɛɛrɛw caman sɛlɛ nka Ala barikala Mamadi ɲuman bɔra a ɲuman seginna Mali ani Guinée dɔgɔ an bɛɛ ye kelen ye waati min na CEDEAO ko ko ka frontières datugu Guinée wulila ko olu ta tɛ datugu bi a tɛ datugu sini u y'a dayɛlɛ Mali anw bɛ se ka taa cogo min k'an min k'an go k'an fa wala dun dɛbɛdɛbɛ a ko bɔlen koyi Mali awai ka dɔn ani Guinée fɛn caman bɛ yen min kɔni bɛ awai ka dɔn ko ninnu na Mamadi nalen Mamadi awai ka dɔn jɔnjɔn dɔ taara ka di Mamadi ma min ye sɔrɔsi kunda u b'a wele ko sabre o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n dɔgɔ Mamadi yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ médaille awai ka dɔn o taara ka d'a ma ka Mamadi yɛrɛ bi maliyɛn don wallahi maliyɛn don siga t'a la dɛ Mamadi ye maliyɛn ye Mali Guinée fu gɔtɔ dɔgɔ kuma hali bi an bɛ taa Nouvelle Horizon awai ka dɔn ale kuma bɛ Nouvelle Horizon maa min kuma bɛ o ye Toguna A Traoré Toguna a ko awai ka dɔn an ka taa Amérique sigi la min ye awai ka dɔn good morning good afternoon how are you you have got any money 77e session ordinaire Assemblée générale des Nations Unies n dɔgɔ a kɛra don in an y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bɔgɔrɔ dɔn maa caman kɔni k'u hakili la k'a fɔ ko Mali anw bɛ taa kɛ fɔlɔtɔ ye kɛnɛ in kɔnɔ nka Ala barika la Mali kɔni anw ni kunnawolo bɔra kɛnɛ in kɔnɔ ni ka na wala ka ja a bɛ kunjɛ ni min ye yalima a laban bɛ taa kɛ min ye Ala de ye o dɔnba ye maa si tɛ sigi ka sini dɔn ni Ala tɛ a ko tuma na sa min ye premier ministre par intérim min bɛ tali kɛ awai ka dɔn colonel Abdoulaye Mayiga n dɔgɔ awai ka dɔn ale kuma bɛɛ ko Abdoulaye Mayiga ko a kase la barak a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awai ka dɔn débat belebele o de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na 77e session ordinaire Assemblée générale des Nations Unies a kɛra awai ka dɔn New York o mara la premier ministre par intérim n'o bɛ awai ka dɔn tali kɛ chef de gouvernement n'o bɛ colonel Abdoulaye Mayiga n'a b'o ko fɔ sibiri don kalo tile 24 san 2022 a ye discours dɔ bɔ Fasiri Keba y'a jira cogo min discours min kɔni kɛra sababu ye maa fɛn fɛn de bɛ kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na k'a bɛɛ yɛrɛyɛrɛ k'a bɛɛ trembler k'a bɛɛ awai ka dɔn seku ye a ko de siratigɛ la maaw kɔni bɛ min ŋunu awai ka dɔn duguma ka awai ka dɔn a fɔ maa kana mɛn min ye awai ka dɔn anw ka premier ministre a taara o sɛbɛkɔrɔ fɔ walasa a bɛ se ka faamuya cogo min a ko kɛnɛ in kɔnɔna na premier ministre par intérim a ye awai ka dɔn kisɛ de ci bɔbɔbaw min bɛ tali kɛ awai ka dɔn président dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger o ɲɛmaaba ani ka dɔn min ye awai ka dɔn Ivoirien olu ka ɲɛmaaba n'o ye Alassane Mohamed Bazoum a ye kuma bɛɛ fɔ anw tɛ n'i jaabi sabu min ye awai ka dɔn anw b'a dɔn anw mɔkɛw ni awai ka dɔn anw bɔnsɔnw olu ye sira min don anw kɔrɔ anw b'o dɔn anw b'a dɔn fana n'o y'a sɔrɔ awai ka dɔn Nigérien yɛrɛ ladamu ni awai ka dɔn kodɔn min b'u la bonya ni karama min b'u la min bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani Niger anw b'o dɔn tigitigi o kumana anw tɛna e jaabi sabu e yɛrɛ awai ka dɔn e tɛ Niger ye e tɛ Niger ye bɛɛ b'a dɔn awai ka dɔn e ye min ye i ka jugo ani kɛwale o kumana sa i yɛrɛ b'a dɔn i ye min ye i sigi i k'i yɛrɛ lajɛ min ye awai ka dɔn tɛmɛnen kɔ Alassane Dramani Ouattara n dɔgɔ min ye flèche jugubaw olu sɛrila ka taa kan koyi sabu Alassane u y'a karise k'a sɛbɛkɔrɔ mamu k'a mɔndɔ k'a sigi siège kɔnɔ k'a maabaya sigi ni ka sɔrɔ ka awai ka dɔn a sen fila k'olu cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a gosi da ye n'i y'a mɛn i bɛ maa ladi bamananw ka kuma tɛ wa bogi n'a faralen don i cogo dɔn koyi sabu n'i yɛrɛ la yiri kan awai ka dɔn i ka Mauritanie denmisɛnw bɛ yɛlɛ a ko tuma na min ye awai ka dɔn 3e mandat Alassane e sigilen don n'i ka 3e mandat min ye e yɛrɛ b'o dɔn e taabolo min kan e yɛrɛ b'o dɔn ɔ n'a fɔra ko e de bɛ na ka na maaw awai ka dɔn k'i bɛ na anw waju 3e mandat bɛ ta cogo min yɛlɛma ko 4 na yɛlɛma ko 4 o de bɛ kɛ yalisa président Kuturu a ka se ka 3e mandat ta min ye
an ga ɲɛmaw colonel Ablaye Maiga a y'o sɛbɛkɔrɔ mada o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa 46 min bɛ yen Ablaye Maiga ye sɛbɛkɔrɔ kumana koyi sabu a y'a jiru la k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn aw tɛ jɛn ni min ye a kana sɔn k'o kɛ maa wɛrɛ la min ye Lisbonne olu tɛ jɛn n'a ye cogo min i ka taa jigin u ka dugu la ni maramafɛnw ni aw ye k'a dɔn fɛn sugu bɛɛ ye ka sɔrɔ aw ye k'a dɔn i ma u la kunnafoni ko kalama k'a fɔ i k'o kɛ u tɛ jɛn n'o min ye Mali kɔnɔ anw fana tɛ jɛn n'a ye koyi o fana min ye secrétaire général min bɛ yen n'o bɛ Nations Unies kunna Antonio y'o fana sɛbɛkɔrɔ josi sabu o ka kumaw o de kɛra sababu ye min ye a ka dɔnw n'a ka ɲɛmɛrɛw n'o bɛ Umaru Ambalo jumɛn de ye Umaru Sisoko Ambalo Amibalo den Umaru Sisoko Ambalo k'a fɔ o bɛ olu dama wulila k'o tugu aw ye k'a dɔn secrétaire général kɔ n'o ye Nations Unies a y'o fana sɛbɛkɔrɔ josi ka aw ye k'a dɔn Nations Unies ka bɛɛ sigi i ka minɛn kɔnɔ Fasiri Kaba ko a ko aw ye k'a dɔn Nations Unies maaw u ka nin ta ko 77 o min kɛtɔ filɛ nin ye k'o ye nisɔndiyaba ye Ablaye ko ten koyi ka ɲɛsin ba Mali ba ma sabu a bɛ kɛ sababu ye Mali aw ye k'a dɔn anw kun bɛ min nɔfɛ o ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye nka a bɛ kuma na dɛ nka ye mun ye maa minnu bɛ kɔrɔlen n'u ye aw ye k'a dɔn u sen da maaw kan ka dugu kuturuw ɲaami fo olu tigilamaaw ka sigi u ka minɛn kɔnɔ cɛ ye min ye o ka f'u ye a ɲini bɛ se ka kɛ min ye o fana ka da u tulo ma a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ min ye aw ye k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ transition na a jirala k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn transition a bɛ ban marisikalo tile 26 san 2022 o min n'o kuma fɔra siga t'a la dɛ a bɛ ta ka di aw ye k'a dɔn min ye aw politiki maaw ma yalisa olu bɛ se ka jamana ladon cogo min nka a tɛ taa cogo si la laɲini dɔw bɛ yen n'olu ma sabati o laɲini ninnu a kɛra bɛnkan de ye anw ni aw ye k'a dɔn CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ anw ni communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani UEMOA a kɛra bɛnkan de ye anw ni ɲɔgɔn cɛ k'a jiru la k'a fɔ anw bɛ sɛbɛn dɔw yɛlɛma fɔlɔ sɛbɛndenw n'olu yɛlɛmana tuma min baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a bɛ kɛ ka ɲɛ o cogo la o laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye koyi yalisa fasodenw n'o ye maliyɛndenw ye an bɛ min nɔfɛ bɛɛ ani kelenya an bɛ min nɔfɛ lakana an bɛ min nɔfɛ ladonko ɲuman an bɛ min nɔfɛ yiriwali an bɛ min nɔfɛ basigi min n'a bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ ka aw ye k'a dɔn cakɛda dɔw bɛ yen olu bɛ se ka basigi cogo min a ka kɛ badabada basigiw ye an b'o de nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen o laɲiniw de ye ninnu ye a k'o tɛmɛnen kɔ a bɛ d'aw tulo kan min bɛ ka fɔ aw ye aw ye k'a dɔn nkalon kumaw do koyi sabu anw ka transition avancée ɲɛta caman bɛ yen minnu sabatira kɛlen promulgation de la loi électorale o kɛra yan o ma dogo maa si la a bɛ kɛ sababu ye min ye aw ye k'a dɔn autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ o ka se ka aw ye k'a dɔn sinsin o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ye maaw de sugandi maa minnu bɛ yen n'u ye dɔn k'a dɔn nakari minnu bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka constitution kura yɛlɛmaw bɛ se ka don a la cogo min baaraw bɛ se ka kɛ cogo min olu fana ka baaraw aw ye k'a dɔn o bɛ sen kan premier ministre par intérim a y'a jira u la k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu tɛ fɛn dɔ kalama koyi Mali kelen de ye jamana ɲɛ kɔnɔ diɲɛ min gɛlɛya jugu belebele n'o ye kɛlɛ taabolo belebele ye o naani o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min kɔnɔ o de ye Mali ye min ye aw ye k'a dɔn belebele a y'o bɛɛ ma da yalisa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la colonel Ablaye aw ye k'a dɔn Madu Maiga ayi colonel Ablaye Maiga colonel Madu Maiga b'a yɛrɛ sɔrɔ na cogo di sa ala sabali il est Maiga ire Maiga mais colonel Ablaye Maiga fo colonel Ablaye Maiga Mamadou Talla namu gɛlɛya ni namu gɛlɛya ngamu fana kilenen no bo fiɲɛna di in kilenen tɛ o bon ne bila fɛrɛ minɛ na san pour quelle raison ayi ye mun da sanfɛ Mamadou mun dala kan c'est méchant ayi colonel Ablaye Maiga ni ko colonel Ablaye Mamadou Maiga mɔgɔ b'a dɔn wa mɔgɔ t'a dɔn o tɛ fɔ colonel Ablaye Maiga o de y'a tɔgɔ ye min ye aw ye k'a dɔn colonel Ablaye Maiga ale don a ma ban a banna basi tɛ a banna colonel Ablaye Maiga ale don a ko a b'a da aw ye k'a dɔn diɲɛma tulo kan k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn fɛn caman fana bi fɔ terrorisme ko kɛlɛ la ka maaw ma mun aw ye k'a dɔn k'u ta k'u kɛ i b'a fɔ k'an bɛ ka sibiriw fa o tɛ koyi anw ka force de défense et de sécurité an b'an sɔn bi wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to aw ye k'a dɔn lakana bɛ se ka sabati gosiliw bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min ale yɛrɛ ka fɔ la a ko aw ye k'a dɔn Mali gouvernement a bɛ taabolo min kan i ko bi dɔwɛrɛ tɛ koyi min ye aw ye k'a dɔn ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ stratégie nationale de stabilisation des régions du centre anw ka jamana cɛmancɛ bolo olu bɛ se ka basigi cogo min a plan yɛrɛ tigɛlen don a ko bɛɛ lajɛlen o bi bila ba la a ko hali bi colonel Ablaye Maiga y'a jira limanaw na k'a fɔ fɛn caman bɛ yen
n'o ye gɛlɛya ye minnu bɛ anw ka ba Maliba da la minnu bɛ ka anw bali lakana ani away ka dɔ fɛn caman o ka sabati anw ka jamana kɔnɔ nka an bɛ mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali MINUSMA de ko fɔ an b'u fo u na 2013 ani bi cɛ u bɛ ka away ka dɔ min kɛ u bɛ fo k'u waleɲuman dɔn nka tiɲɛ ye min ye o bɛ f'u ye koyi fo nana don min fo bi nakun ye min ye papaga zéro a y'a fɔ dɛ a k'u nakun ye min ye objectif n'a pas été atteint a ma ɲɛ sɔrɔ bi a ma ɲɛ sɔrɔ sini k'o ka f'u ɲɛna a ko o kumana sa min ye away ka dɔ MINUSMA u ka objectif k'o ma ɲɛ sɔrɔ k'o de y'a to away ka dɔ a ɲininen bɛ MINUSMA maaw fɛ Mali ka kungilenna ni Mali ka hakilina ye min ye a ye demande min kɛ a n'an ye laɲini minnu kɛ o ka lajɛ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ko Mali taabolo dɔw bɛ yen minnu bɛ ka kɛ sababu ye ka anw saboter ka lagosi sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin anw ma a ko yɛrɛ gɛlɛya ye min ye an ye plainte don Nations Unies kama k'a yira away ka dɔ Conseil de sécurité maaw la min ye Faransi a bɛ jugujuguya min na anw ka jamana kɔnɔ a ko wa siga t'a la dɛ Mali preuve b'an bolo n'u ko k'an ka na ni preuve ye an labɛnnen don preuve bɛ yen minnu bɛ se k'a to an b'a jira k'a fɔ Faransi de ye tigɛjigi ye Faransi de ye namaratɔ ye Faransi n'a ka genti olu de bɛ ka ko sugu bɛɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ dɔgɔ kumana sa Ablaye ka fɔ la ko a bɛ away ka dɔ maaw hakilila jigin colonel Assimi Goïta président de la transition chef de l'état away ka dɔ ale ye hakilina ni miirina saba ta minnu kɔni bɛ yen away ka dɔ maa kana ɲinɛ o kɔ o hakilina n'o miirina saba o ye min ye le respect de la souveraineté du Mali an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka danbe an ka taabolo an ka to an ka minɛn kɔnɔ an ka bonya ni o sira ye le choix stratégique le respect des choix stratégiques et des partenaires opérés par le Mali an ye kungilenna ni sira minnu ta a n'an ko an ni maa minnu bɛ baara kɛ n'o y'an partenaires ye o ka bonya u k'an to away ka dɔ sira fɛ ani fasodenw ka kungilenna ye min ye décision minnu bɛ yen ni an kan k'olu ta u k'a lajɛ k'an fana an ka to minɛnw kɔnɔ n'o tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye ko wɛrɛ ye dɔgɔ ne ye min sɔrɔ yanni i ka dɔ fara a kan Faransi sira fɛ o ye nin ye i bonya b'a la maa min ka fasiri don Toguna A Traoré Nouvel Horizon u ka bidon bɔli Mali ka ɲɛma bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛnna a bɛna ta ni jɔra fali gɛlɛnkala la ɲɛma i ka doni o tɛ sigi a kunna siga t'a la Bala Soumaïla Traoré mun ye Traoré kɛ a kumara a ko mun ye tension diplomatique Mali ani Faransi cilala la a ko maa min bɛ premier ministre par intérim la bi n'o bɛ colonel Ablaye Maïga ko fɔ ɲɛma ko a nana ko tɔ bɛɛ lajɛlen ka n'a k'a la dɛ Fatirike Ba ka fɔla n'a bɛ Bala Soumaïla Traoré ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye crise diplomatique mun n'o o bɛ an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la kabi doni mun kama u ka ambassadeur mun na a kun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a kun bɛ sira fila taama na an ye o gɛn o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Faransi force barikani ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko o fana gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jalaki caman de bɛ an y'o ta ka Faransi ka a sɛgɛrɛ nin waati in na a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka terroriste k'u sɛgɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a yɛrɛ y'an ka sanfɛla k'a ka pankuru minnu kɛ k'an ka sanfɛla k'o suɲɛ ɲɛma ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye colonel Ablaye Maïga premier ministre par intérim ɲɛma ko a taara n'a ko o ka a tɔ la kosɛbɛ a ye Faransi marabagaw maa minnu bɛ ka Faransi mara nin waati na ɲɛma ko siga t'a la ko la gente mun don o bɛ dibijuguba de kɔnɔna la o bɛ filijuguba de kɔnɔna la kosɛbɛ dan n'i ko n tori n b'a fɔ biya i manɔgɔ bi i manɔgɔ sini i tori i gorongofin sini i basa a b'a fɔ a bɛ fɔ hali sini a bɛ fɔ bisimila kosɛbɛ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faransi mun ye maa minnu bɛ ka mara nin bi miirina jugu mun o b'u la hakilina jugu mun b'u la u ye min ye farafinna mara ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na o hakilina jugu mun b'u la fo o ka bila de o de hukumu kɔnɔna la ko sibiri don bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ ka premier ministre par intérim Ablaye Maïga dankɔrɔba in a ka discours kɔni ko a ma kɔnɔ Fatirike Ba ka fɔla i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye nin jalaki kɔni ta ni ka Faransi marabagaw k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu don ko gentu de don wa u bɛ dibi mun n'u b'o kɔnɔ la nin waati na u ye farafinna k'o mara waati mun na ka tɛmɛ o ɲɛnafin jugu de bɛ maa minnu bɛ ka Faransi mara bi ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o ɲɛnafin jugu o de b'u la koyi ko o de hukumu kɔnɔna la jɛkulu min yɛrɛ bɛ n'an ka ma ko CEDEAO farafinna tilebiyanfaw ka jɛkulu o tɛ wa ko mun ye Faransi nana olu kɔnɔna suruku kosɛbɛ ka UEMOA fana k'o kɔnɔna suruku kosɛbɛ ka bila mun ye an ka jamana o kan u ye embargo ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ embargo mun n'a ni sariya ko a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la ko wa ko nin tɛ cɛ nɔ ye nin tɛ muso nɔ ye
nyama ko France jamana ko onodu mun ya albi an belebele na be colonel Ablaye Maiga no oba akofo ayira ka fo ko mun ye France ni wati la bayina mun ye umara bako be ka boka fo u me an malidon nyama kibe na ka fo ko an make horoye an malidon ko an mamiri ko sabu ko mun ye France ko lu ko kelke chemu no o sara an fa ka be surasi biduru ane kononto okofo ibe na ka fo ko mun ye Ablaye Maiga aya jabi akwa me dom na kon bi ibe na ka fo ko France jamana yo chene mun ta ka farafna ka asegere ako angata uranda kele ko ma million chaman ko ore sarai wa man no temu ye France jamana ko onodu nyama ko no fana temano ka fuka boy ibe na ka fo ko France ko ye munge maldo na nyama ma fo ngo sukali ko abandonné en plein vol wa sukali afo munya Ablaye Maiga ko Ablaye ko di ako France sigata la ku ya on ko ni so an ko la di subhanallah ku ya sokodi awo poignarder dans le dos abana he kafiri akaharabuya kafiriya ni fugaria tanea jola futuye la hautani eskay Ablaye Maiga ko ako muinye France buku ko surasi biduru ane kononto mun fagali ko fota ako ameta si blake ka nyeshu bela dilema ko ala kayinu bela dilena Muhammad be ka fo ko etura kalena nyama ko ame dugo donga ka nyeshu bela dilema nga Ablaye Maiga ko ako muinye France kana nyina abada muinye Macron kana nyina abada we intervention mun ka Libye ye fali jugu mun ka Libye ko première guerre mondiale ko otemana deuxième guerre mondiale ko otemana uliye de ko munda France kan France ra de kera sobe ka France ma kaka woro men woro yanyi ka di ama France farafin daba mun no o saro lai nyama ko odago shika bu kosobe mato akedo farafin daba mun no o sara France kama nyama ko mato akedo ko munye mamu muka fo ni wati na ko surase biduru ane konondo mu sara nyama ko don ka fo wati temunu na wala sa munye France absika ke biye colonel Ablaye Maiga ko munye farafun yake wallahi Colonel Ablaye Maiga ako ko me domina kon bi olu ya laini ka fo ko mu ye jelakili seba munanya do France jugala plenty munanya do France jugala France bi ka demi mun tani nga terrorisu ku segere abe mu ye na quartier mun an jamana kono o dalu mun ba on bolo ko ga ko ni ngwati labai na ku ko jekulu men na be conseil de sécurité ko fo nyema ko o nyema ya na di France ma wa France bi na feren da bali bela jilenke wa gwara ko ni ko o sebe ko da ame fakata mu ye France ka ta aga file mun nga daga yelai nyema ka daga nga abana Ablaye Maiga ko ako ko muye dalu bela jilen ko obe Mali bolo dalu mun ba ira ka fo ko muye France aye demata ka terrorisu ku segere dalu bon bolo ka ira ka fo ko muye France jamana ma kibe na ka fo ko an sanfela ko aya ka pangru bla durunu nana kana muye sueni ke ka ta di jadi su maya nafiya o dalu ko o chaman ko oba an bolo skoro ya Ablaye Maiga burde ko ya akmala de akwa ngoni me domna ko bi feran dabali bela jilen ngake an ye France ko ngole jelakri seba mun ko do akoro ko nga dala to komna abana na foni flani anya sama ka bo indicateur du nouveau kono la bala subala trawole ale sama ngala mar mega nyama ibunya obala ndo away ka do bunya jaranye yele be foki wal nyuma ndo ko minye Umar Ongoyba ale de kumambe Umar Ongoyba ako away ka do minye kulubaye ngoni ya jira ka fo minye away ka do France o ka jamana nyama saba mimbe no ko kube na nga jamana kono kanya jira ka fo kandu bismillah be tu bismillah shini wa nu bata nga dabadama ala sona ma ambu bismillah Umar Ongoyba France jamana nyama saba no be trois chefs de l'état ouest africain o te France ya odoke abe keleo France jamana nyama saba te France jamana nyama saba de mamunu megana afuya o kwa me ma kelendro ne bala nyama o de ka ko fenendu to so to be fugoto o ma kele jumai yasimetala wa for nya simbea oni nglela ka laje ko bala madala no bala de abala o kelendro ni abala abala ka kusa ndo be ka do ko minye awani ejete mineke ibora ki dado assemblée générale des nations unies min kuma na be ka do minye jamana nyama minum be no be an fan fe dugu nunu nguna no be awai ka do chef de l'état Afrique de West Africain na bo ko fo lu ko ni fa nay wuli ka joke ko ka some buluda ni nyeka ba ko ni dabal banko de wo mamalo ama yila minye awai ka do kaunga kene jebanu nun toy ka dugulo bain toy kata minye awai ka do nations unies keneka ka nyugo
ye boloda ye sabu min ye away kado Emmanuel Macron ale be ka jira la kulu be ka ka barake ko de siratigɛ la u y'a kɛ jeudi do kalo kile 22 san 2022 a kɛra ka ɲɛsin away kado Mali ani Guinée away kado a kun ɲɛsinen bɛ anw de ma kosɛbɛ a ko kuma na sa min ye away kado k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw boloda cɛsiri minnu kɔnɔna na min ye away kado sɔrɔsi ma 46 min bɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire tɔgɔ la n'u bɛ anw bolo jamana kɔnɔ yan k'u bɛna fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ halisa se ka labila cogo min a ko kuma na sa min ye away kado ni situation min filɛ nin k'a laban k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu jugu ye sabu anw ka autorité jamana ɲɛmaaw olu bɛ dabolo min kan ani ninnu bɛ ka waleya min kɛ waleyaw tɛ kelen ye a ko de siratigɛ la min ye away kado communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest bɛ CEDEAO ko fɔ o y'a jira k'a fɔ olu b'u ka délégation ba bila ka na anw fɛ jamana in kɔnɔ min ye away kado u ka jamana ɲɛmaa 3 ko kɔni k'o de bɛ na anw ka jamana kɔnɔ kelen Sénégalais n'o ye away kado wolofaw ka ɲɛmaa ye n'o bɛ Macky Sall di Emmanuel Macron n'a b'o ko fɔ filanan Ganakaw ka ɲɛmaa n'o bɛ Nana Akufo Addo n'a bɛ away kado di Emmanuel Macron n'a b'o fana ko fɔ sabanan Togolais ka ɲɛmaa n'o bɛ Faure Gnassingbé ko fɔ o ye anw yɛrɛ ka maa ye o kumana sa min ye away kado o cɛ min filɛ ko ni maa 3 k'olu de bɛ na ka na pression jugu kɛ anw kan pression in kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi yalasa min ye away kado min ye maa 46 ye olu bɛ se ka labila cogo min a ko ni mission min filɛ nin a kun kan ka na Bamakɔ ya sini ni Ala sɔnna i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min CEDEAO away kado ka laɲini kɔnɔ CEDEAO y'a jira k'a fɔ min ye away kado nin ko in ordre du jour tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ɲini Côte d'Ivoire de ka laɲini don Côte d'Ivoire ka laɲini kɔnɔna na k'a ɲini away kado maa ninnu bɛ se ka labila cogo min olu b'a condamné min y'a jira k'a fɔ anw ka cɛden minnu bɛ anw bolo olu ma se ka labila cogo min communiqué min bɛ ni a bɔra away kado ka conférence la u ye foli ani tannu kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'olu ye wuli ka jɔ kɛ ka jɔ min kɔnɔna na o kɛra sababu ye maa 3 bɔɲɔgɔn olu sera ka bila n'o ye muso 3 ye n'a jirala k'a fɔ hinɛ ani makari o de kama olu bilala a ko tɛmɛnen kɔ conférence away kado ko k'olu kɔni nimisalen don kosɛbɛ sabu hali bi min ye maa 46 away kado olu tɔ kɔni olu bɛ bolola u bɛ anw bolo a ko politikimaa dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni mission min filɛ nin ye CEDEAO tɔgɔ la k'a bɛ wuli ka na Bamakɔ yan garisigɛ Misikara Jarati a t'u la nin mission in na k'a fɔ k'u bɛ se ka nin sɔrɔsi minnu bɛ anw kunna bi k'olu yɛlɛma k'u bɔ away kado u dabolo kan maa 49 u nana don min u nana cogo min a ma dogo maa si la a ko kuma na sa min ye away kado sɛbɛn in cilen ka na anw ka cɛdenw fana m'a bila dagirinda la ko an y'a f'u ɲɛna CEDEAO tiɲɛ don aw bɛɛ ye jamana ɲɛmaaw ye a kana ɲina k'a fɔ Mali fana away kado jamana belebele don koyi k'a fɔ aw bɛ wuli ka jɔ kɛ ten k'a fɔ k'aw bɛ na away kado anw k'an plier ka bɛn aw ka calendrier ma a ko abada o tɛ se ka kɛ koyi an kɔni bɛ aw bonya an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an ka ministre des affaires étrangères ani coopération internationale a y'a jir'u la k'a fɔ nka aw ko k'aw bɛ na kalo tile 27 jumɛn yɛrɛ o tɛ sini kalo tile 27 n'o ye septembre kalo ye anw tɛ se k'aw bisimila a tɛna a kana na dɛ a kana kɔrɔbɔ n'aw y'a kɔrɔbɔ a man ɲi a ma dɛ anw tɛ se k'aw bisimila dɛ n'a y'a kɔrɔbɔ a ɲagama y'a tɔ ye ayiwa a banna a k'aw kana na dɛ n'a nana aw bɛ na aéroport la aw bɛ segin ou bien a ka avion yɛrɛ tɛ jigin avion tɛ jigin o tuma an bɛ min fɔ aw ye anw bɛ don de di aw ma an bɛ se ka aw bisimila don minnu na don 2 don kelen o ye septembre kalo tile 29 ye o ye jeudi don ye a banna o b'a sɔrɔ anw ka belebele a lafiyalen don ka aw bisimila n'aw m'o sɔrɔ septembre kalo tile 30 n'o ye le 30 ye an b'aw ka bila la n'o bɔra la a tɔ b'aw yɛrɛ ma dɛ salamu fatiha a banna ala ɲɛma fo tan ni ça c'est votre problème ninnu ka dɔn k'a fɔ ko jamana in kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ k'o de tɛ bilen ala o banna a ko ministre des affaires étrangères ye nin kuma in de fɔ ne ka ɲɛsin u ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a jiral'u la k'a fɔ communiqué in away kado Mali a ko away kado Côte d'Ivoire kaw ye wulikajɔ min kɛ ka anw bila ka taa ko CEDEAO ka taa i da don an ka kuma na Côte d'Ivoire kaw k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ko kuma tɛ nin ye Nations Unies ko kuma tɛ nin ye min ye away kado Nations Unies ɲɛmaaw ka kuma tɛ nin ye nin ye min ye nin bɛ dugu 2 de ni ɲɔgɔn cɛ dugu 2 min ka away kado taabolo a bɛɛ dɔnnen don wa nin ko in bɛ kiiri bolo de kan o tuma n'a ko bɛ fɛ n'u bɛ fɛ a ka nɔgɔya les 46 militaires minnu tora Côte d'Ivoire ye dugu ye Mali ye dugu ye aw carrière k'u bila ka na cogo min a ye carrière ten cogo kelen na aw ka jɛn n'a ye a k'an wele an bɛɛ k'a lajɛ sigi ka fɔ ka kɛ min kan ka yafa deli o ka yafa deli bilali bi kɛ nka min ye ko ye min bɛ bɔgɔ jɛnnen ka kiiri tigilamaw bolo aw bɛ k'o ta k'o kɛ incident diplomatique ye k'a k'i b'a fɔ ko fiɲɛ jugu dɔ de wulila Mali ni Côte d'Ivoire ni Mali t'o taabolo kan dɛ Alassane ye min kɛ a b'a dɔn Alassane bɛ k'a ka journaliste minnu sara u ka t'u da sago fɔ
abo do aka ma minu bi duguma minu be ka baraka u ba do non te je kono machiti janai min fora o donne do a jele do wa ivoirien fora ka do mali ni Côte d'Ivoire bekele abaka journaliste ba minu ye u be vesiba dona ku sigi si oui ku mboke bo mali traje la ku mako bo mali la journaliste u tede mo de do minu sarale do u be makoro ne ka parala u sarale do u be tout sigi ka la goshuke non te mali kle an ga nyama ivoirien la goshi abada min fora dro min kera amabe an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma et puis u ka dɔn fara Asimi kile kelen m'a fɔ ko ka échange kɛ a ma fɔ politiquement ni away ka dɔn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ma fɔ dɛ u bina jani ko ma fɔ dɛ échange ko kuma ma fɔ a ye nin di an ka nin di o kuma ma fɔ dɛ kuma kɔnɔna na Asimi ye kuma dɔ de fɔ Alassane min bɛ kule la ko ka a ka mɔgɔw bila ale dun yɛrɛ fana an ka mɔgɔw maralen bɛ a bolo mandat dalen bɛ dɔw kan minnu b'a bolo u bɛ Côte d'Ivoire u bɛ ka tiɲɛni kɛ u b'u to Côte d'Ivoire ka tiɲɛni kɛ ka ɲɛsin Mali ma ani échange ko kuma u bɛ ɲɔgɔn sira la ɲama bɛna mun fiyɛ ni fiɲɛ tɛ taa ka cɛkɔrɔba in to koyi donc ka taa sigi journaliste ka taa sigi aw kan ka baara de kɛ Mali population bɛ se ka faamuya ou bien min wulila kuma na dɔrɔn 4 millions de Maliens Côte d'Ivoire 4 millions de Maliens en Côte d'Ivoire là. C'est nos parents, c'est nos sœurs, c'est nos frères. Les millions d'Ivoiriens qui sont chez nous ici là. C'est nos frères, c'est nos parents. Nous vivons ensemble, nous mangeons ensemble. Ambe fura ambe fembe kani ngoje. Wallahi. Tale odona u ka dumuni mimbe ko futu wajimendi. Futu. Ivoirien restaurant d'ofla vengone tarado. E karika doé. Kata futu du. Kata futu du. Bien manger. Bien. Donc il n'y a pas de problème entre nous. Il ne faut pas accepter que des journalistes qui sont à la solde de l'autre là, comment il s'appelle, Alassane Dramane Ouattara et Emmanuel Macron, au cas où il s'assied devant le petit écran pour que avocat di Diablia ke wari. Non. En aucun moment à ma échange kake. Ça c'est clair en gros. Et puis, ça c'est clair en gros qu'on a. Mbendama suis au fond quoi. Fendo kera ningo konana il faut que Maliens ka famia il faut que Ivoiriens ka famia anga premier ministre ko synchronisation c'est une réalité synchronisation est mouillé c'est-à-dire belebele de folo kumana nos Nations Unies secrétaire général au kumana au koko c'est pas des mercenaires allez de kumana donc automatiquement yo moni no farazini mi employé Macron yo ta tchak Kadi aka demisonu ma aka demisonu bazum na donc automatiquement Umaru Umbalo ndale ube Umbalo de doa Umbalo Sissoko amundi donc allez kuma tadron Umbalo de ko Nations Unies président yere et secrétaire général ko ya fo mercenaire route donc uyu to là pour que asira ki kanto ko ale hakliba la ko Alassane a joué un grand rôle pour que sanction kase ka bon Malika. Mais c'est synchronisé. Il y a beaucoup de droits comme quoi. C'est pour que Kedro, il va vous Alassane. Et puis, Niger président nous a traité d'ingrats. Ah bon? Are you okay? Le président du Niger est responsable. Et bien, Mouroka est responsable de traiter. C'est ingrat quoi, Alassane. C'est synchronisé, c'est fait exprès. Ou benakano awa uyu tugude ka akoke ta communication bay pour que kaseka an la kari kaseka ko do ta ka an segere e ma yamba ko ko ni aleke mai kale bubla kale bubla o de kama muye na le de akaisa amina for Rwanda président ka avion fa 40 ou 80 militaires bien armés akubla kata do yeno na bu mino be na bu ke chumi on va voir abinye ne Alassane ma abinye Sikatala. Sinon, il va y avoir un béquelé, voilà un béquelé. Faut étancher. Mali Côte d'Ivoire, c'est la même chose. Nous, on a marié des femmes ivoiriennes. Les Ivoiriens ont marié des femmes maliennes. Maliennes. Nous, là, c'est comme ça, nous sommes les mêmes de. On mange bien djouka. Voilà, notre djouka là. Avec les poissons. On mange bien ça là-bas. Et ici chez nous là, les foutous. Nous aussi on mange ça ici, c'est bon. Les foutous de la Côte d'Ivoire là, c'est bon. Très bon. Nous sommes de la même famille. Il ne faut pas laisser les hommes politiques là détruire les liens qui sont entre nous là. Il ne faut pas les laisser. Wallahi. Tu n'as foutu une cadide. Akadia. D'accord. Aïwa. Karamu. Combien tu n'as pas de tabli? Amba.
nafiyata na se ka do wɛrɛ ndo anw n'a ɲɛɲini ne yɛrɛ kun bɔra fasiri kɔnɔ a mɛnna sa anw n'a ɲɛɲini Umaru Ngoyba ne fana kun bɔra fasiri kɔnɔ a anw n'a mɛnna ɲɛɲini Umaru Ngoyba ka fasiri a ko ne ko ninnu ka nali ayi a bɔra an ko wala an ye date d'u ma n'u bɛ sɔn ma a banna na o la n'u ma sɔn fana a banna voilà mais Ivoiriens ka dɔn les currencies militaires là il faut pas laisser Macron à qu'en détruire c'est-à-dire c'est entre nous acceptons de s'asseoir sur la même table négocions parlons carte sur table présentons des excuses et puis avançons c'est fini crier par-ci là Côte d'Ivoire a des échangeurs Côte d'Ivoire a des buildings Côte d'Ivoire Mali n'a pas c'est pas un problème ça c'est autre chose il s'agit pas de ça avançons wallahi abe tiɲɛ fɔ wallahi ni maa min ta Maliki Sissoko il n'est pas Sissoko dɛ Maliki Sissoko do wallahi Umaru Ambalo Sissoko den do Ami Balo den do Ami Balo Sissoko te indi ande nga doni mi cɛ le repère ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye ɲɛma n'i bɛ janfa n'i b'a kɔlɔsi a segin a fɛrɛ ko sabu kɛ a dɔ la i yɛrɛ i bɛ sɛlɛ a kɔnɔna la siga t'a la mun ye Fakɔrɔ Tarawele Fakɔrɔ a kumara a ko hali bi to sira tɔ an ka sɛbɛkɔrɔ gan affaire de 46 soldats ivoiriens ɲɛma ko mun ye farafinna tilebinyanfɛ bolo ka jɛkulu min n'an k'a ma ko CEDEAO ko siga t'a la k'u yɛrɛ ka jan k'u binna a kɔnɔ wa mun ye fatirikɛ ba n'a bɛ Fakɔrɔ Tarawele ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 22 ma ko min ye CEDEAO kɔni ye k'a ye communiqué dɔ kɔni ni ko o sɛbɛkɔrɔ cari communiqué mun n'a bɛ tali kɛ ni sɔrɔsi 46 in ka kibaruya o kɔnɔna la mun ye fatirikɛ ba ye Fakɔrɔ Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ye a y'a yɛrɛ kuma caman kɔni ko o ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ n'an bɛ don min na ko bi i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na u bɛ ka délégation belebele dɔ kɔni ko o labɛn k'olu bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye sɔrɔsi ninnu bɛ se ka bɔ an ka marabagaw bolo kɔnɔ cogo min na o de kun kɔnɔna la ko mun ye fɛɛrɛ caman de kɔni sigilen b'u bolo nin waati laban in kɔni o kɔnɔ mun ye Faransi a n'a jɛɲɔgɔn kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye janfa jugu mun ta ni ka taa Libi ka taa a sɛgɛrɛ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ k'u bɛ ko o janfa kɔni fɛnɛ ko o labɛn ni ka ɲɛsin an ka jamana ma dɛ fatirikɛ b'a ka fɔla n'a bɛ Fakɔrɔ Tarawele na a ba ale kofɔ a ko mun ye CEDEAO ye mun ye jɛrɛjɛkulu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu kɛra sababu ye ka jɛrɛjɛkulu in ka a sigi sen kan ani jɛrɛjɛkulu in bɛ ka baara mun kɛ bi ko hakilinataw kɔni ko u tɛ kelen ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu n'a bɛ CEDEAO kofɔ ɲɛma maa wɔɔrɔ de bɛ k'u hakilinata k'o kɛ ka baara k'a kɔnɔ maa minnu yɛrɛ u ma bɔ a sigi waati yɛrɛ kɔni kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bɛ Faransi masakɛ kofɔ Emmanuel Macron an bɛ don min na ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye CEDEAO kɔni ko a bɛ ka baara de kɛ Emmanuel Macron o ka yamaruya o kɔnɔna la ko dalilu caman ko o ye o yira fatirikɛ b'a ka fɔla n'a bɛ Fakɔrɔ Tarawele n'a bɛ ale kofɔ a ko mun ye CEDEAO ye ɲɛma k'u y'u ka lajɛrɛ mun kɛ New York kaw fɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ka ɲɛsin ni sɔrɔsi 46 in ka kibaruya ma u tugura mun ye Faransi jamana kɔni kɔ koyi n'i dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ i n'i y'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na nin ye kɛlɛ ye kɛlɛ mun n'a bɛ jamana fila de ni ɲɔgɔn cɛla la a ko mun ye wa a bɛ kiiri bunakun kɛnɛ de kan k'a fɔ ko mun ye ko jamana wɛrɛ i ka n'i diyagoya kɛntɛ o kɔ kan wa i bɛ n'o kɔ k'i sago ye wa ɲɛma ko siga t'a la ko jɛrɛjɛkulu n'a bɛ CEDEAO kofɔ k'u ye ja mun bila k'u yɛrɛ nana bi ja in kɔnɔna la ten cari fatirikɛ b'a ka fɔla a ko mun ye CEDEAO maaw ka délégation minnu o kan ka na jamana in kɔnɔna la ɲɛma ko nakun tɛ dɔwɛrɛ koyi o sabu kɛ mun ye CEDEAO ye u ye communiqué dɔ kɛ alamisa don o communiqué mun kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ ko mun ye sɔrɔsi ninnu k'u ka bila joona joona n'a bɛ sɔrɔsi 46 in kofɔ ɲɛma k'u ka bila joona aw mana bɔ aw y'a nakun ko o bugunatigɛ k'o bɔn ɲɛma ko ye fɛn ye malidenw kɔni tɛna jɔ n'o ye cogo si la o de kumu kɔnɔna la an ka marabagaw y'a jira waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire jamana maa mun mugu mara bi n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara kofɔ a ka bagabaga tɛ na anw bɔ an ja kan a ka kɔrɔfɔ foyi tɛ na anw bɔ an ja kan wa a bɛ ka baara kɛ maa mun ka hakilina na n'o bɛ Faransi kofɔ ɲɛma ko Faransi tɛ na anw bɔ an ja kan abada o de kumu kɔnɔna la mun ye fatirikɛ ba ye Fakɔrɔ Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni sɔrɔsi 46 in ko in daminɛ kɛra MINUSMA yɛrɛ ye ko MINUSMA ko in kun b'o ka tabali le sanfɛla la ko nka fɛn mun n'o bɛ ka maanifin kɔni k'o kamana gan nin waati na k'u jumɛn na CEDEAO filɛ ka nin décision ka tali ye ɲɛma ko nin ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ mɔgɔ kɔni k'o kamana gan o de kumu kɔnɔna la mun ye fatirikɛ ba ye n'a bɛ Fakɔrɔ Tarawele kofɔ a ko mun ye Faransi a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'a bɛ CEDEAO maa ninnu kofɔ ɲɛma u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ ka kɛlɛ kɔni k'o lana an ka jamana kɔnɔ a ko n'i taara mun ye colonel Kadhafi ala ka hinɛ a la a ko jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Union africaine ɲɛma k'olu de farala ɲɔgɔn kan ka colonel Kadhafi ka a janfa tɛ cari walasa mun ye intervention o bɛ se ka na a fɛ cogo min na n'a bɛ OTAN maaw kofɔ wa k'i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye CEDEAO fana Faransi de kɛlen bɛ k'o labɛn nin waati in na ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a bɛ se ka kɛlɛ k'o wuli an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ fatirikɛ b'a ka fɔ la
a ko mun ya an ka marabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi sɔrɔsi 46 mun filɛ nin siga t'a la mun ye a bɛ jamana ni jamana de cɛ wa a bɛ mun ye kiiri bunakun o kɛnɛ de kan wa mun ye k'a fɔ ko mun ye jamana wɛrɛ k'i bɛ nin imposer anw kan ko la ɲɛma ko ye fɛn ye ko a ti jɛ abada o de kun kɔnɔ la mun ye Fakɔrɔ ye Fakɔrɔ Tarawele fasirikɛbaa don a yira k'a fɔ n'i ye ale bila an bɛ don min na komi bi an ka jamana marabagaw jɔyɔrɔ la ɲɛma ko nin sɔrɔsi ninnu ko n'u y'u bila don o don ɲɛma k'u ka fɛɛrɛ kɛ o don bɛɛ lajɛlen ka bɔ CEDEAO la ka bɔ CEDEAO la pewu a banna ala k'an ni sababa o sababu ko a nafa foyi de t'anw kan walayi kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le repère ale kɔnɔna la Fakɔrɔ Tarawele ale sɛbɛnnikɛla Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ Awayika dɔ grand commerçant Abdul Kadiri Mayiga an b'a fo a waleɲuman dɔn ale ni Awayika dɔ a ka maa bɛɛ lajɛlen min bɛ tali kɛ Fuseni Awayika dɔ Bɛngali kɔɲɔkɛ n'a furumuso n'o ye madame Bɛngali Fatimu an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli in tɔni k'a ta k'a sɛlɛ k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Musa Sisoko Musa i bɛ direct la diɲɛ ma kulo b'i la Musa Sisoko kɔrɔbɔrɔkɛ Mayiga a taara kuma Nations Unies kɛnɛ kan dɔ bɔ i ka radio la a taara kuma Nations Unies kɛnɛ kan n y'i wele de i ka dɔ fɔ Soni Albert Mode Mayiga n b'i fo Mamadu Mayiga a diyara n ye ka radio Nura FM kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye n'i y'a ye hali gafe bɛ ka di sisan radio Nura FM de nana ka na Mali kɔnɔ yan ka na an bɔ dibi la parce que an bɛ dibi min na ka na kunnafoni jɛlen ta ka d'a ma kosɛbɛ n'i y'a ye bi maliyɛnw bɛ waso bi ni kunnafoni ɲuman ye bi jamana bɔ nɔgɔ la kunnafoni jamana dɛmɛ ni kunnafoni adamadenw ka hakɛ di yɔrɔ kunnafoni a bɛ fɔ de ma ko Nura FM an bɛ Nura FM tigi fo parce que u y'anw jamanadenw lafiya kunnafoni ko la a diyara n ye Sisoko Ablaye Mayiga a taalen kuma a ye Mali dɔrɔn tɛ dɛ a ye farafinna bɛɛ de kunnawolo est-ce que a ye mɔgɔ ma bɛ k'i ye africain k'i ye farafin ye ko i b'i danbe fɛ k'i bɛ hɛrɛ ɲini farafinna ka hɛrɛ a taar'o de kunnawolo Nations Unies kɛnɛ kan Sisoko a tilala ka taa diɲɛmaa bɔ fili la fɛnɛ diɲɛmaa k'a yɛrɛ cogo dɔn u kana don dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'u bɛ taa don fili dingɛ kɔnɔ Musa waati taali kama n bɛ fɛ i ka Mayiga dɔ fɔ Mayiga ani Kulubali an y'u tuubi cogo min dɔɔni fɔ an ka sɔrɔ k'a bila yan n'i y'a mɛn ko Mayiga Mayiga bɔra Soni Albert de la baba i labɛn dɛ Musa ka woro sɔngɔ bɛna dɛ Soni Albert Mayiga tun ye mɔgɔ min ye wallahi a ma sɔn nkalon ma wallahi Soni Albert tun ye min ye a ma sɔn jafa ma ne bɔra ale la Soni Albert tun ye min ye jɔn min bɛ Soni Albert i bɛ Soni Albert ka jɔn kɔli a ka ca ni maa 1000 jɔn min b'a bolo ka baara kɛ hali sini dɔw bɛ n bolo yan wallahi Sambo bisimila Mayiga Soni Albert Mayiga ala ye sanu kuru d'a ma ka jama kuru d'a ma mais a ye jama ni sanu in to yen nɔ k'a bɛ ka a hɔrɔnya de fɛ a ko sanu in tɛ foyi ye k'a bɛ ban ko jama in tɛ foyi k'a bɛ ban ko adamaden k'i jija i bɛ taa ka fɛn min k'i ko ye ko ye min bɛ bɔ an na u ka sɔrɔ ka na fɔ an mɔkɛ de tun bɛ yan nɔ a ye sira ɲuman dɔ kɛ a ye ko dɔ kɛ bila Soni Albert Hamina n'u de ye o Soni Albert Mayiga a y'a taama sen la ka bɔ Tombouctou kulu sanfɛ ka taa Maka ka t'i jɔ Alikaba la ka t'i jɔ Alakira dayɔrɔ la Allahu akbar yan'a ka taa Kulubalilaka 113 a y'o de minɛ o tuubi ka mun di u k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu u ka fitna kubali ka boli bila ka tugu Ala kɔ Madu Mayiga hali sini i mɔkɛ n'a ye saga faga Kulubali b'a fɔ i jɔ an ka boso parce que mun na a ye kalimatu shahada yir'u la Kulubali minnu tugula k'o silamɛ la Musa baba Adama b'i jansa Ture mande mori wa Adama Ture kɔni Kulubalilaka ka alimami ya Ture mande mori Samori mɔden nka b'i jansa bi ale taara kɔfɛ a ma taa a n'a ka danbe la ka hɔrɔnya fɛ kɔfɛ hɔrɔnya min mɔgɔ min taa tunga fɛ ka danbe to a kɔfɛ o tɛ siga t'a la an bɛ premier ministre Abdoulaye Mayiga an b'a fo a ye farafinna kunnawolo Mali tɛ dɛ a ye farafinna bɛɛ kunnawolo Banamakaw ka jeli Sisoko a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an balolen bɛ Kura Marindaw kɔnɔ yan nɔ baasi foyi t'an na yan ayiwa alhamdulilayi a bɛ Kura Marindaw dɔgɔnɔ bɛɛ fo n ye i bɛ ka thé min cogo min na an fana bɛ ka thé Zamzam min bi Kura Marindaw kɔnɔ thé Zamzam an bɛ k'o min k'an fana yan a diyara n ye baasi tɛ o tɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye Sisoko
Maïga Bana les meilleurs journalistes ici yé Mali kuna wuro yé Mali ko diga ko ala ka téléphone deme ala ka Mali deme amina Sissoko mama tibi tuga da Mali nga ala ka bi yere kay amina rabbi amina amina ko la c'est ministre président ma Hashim ko ita na ka premier ministre ala ka ministre bela jeli Sissoko merci wa salim ciao e ba soro sambu do la dilaji ko rosa ay sabu ngoni ne mana na ma a mogala wuliu ma ngo che mandu che de mandu wodi ko problème e mandi sambu nui min gera wodi bi fo sambu ko be gera ko ni e ke ba sabon ko abe fo de abu so Sissoko Adama Touré ko je veux le numéro de Moussa Adama be Moussa ka numéro di masa abi di ma sika fo itala asoba ambal ma woni ngya radio Nura FM ko global de ku gana anga ne ga juru sira away kado 76 33 43 03 mbe sika kan bi wolonvla ani woro bi saba ani saba bi nani ani saba fu ani saba 76 33 43 03 malien de minum be ka na me libi ambe aw foka aw wali nyuman do minum be ka na me away kado Maroc Mauritanie minya away kado anga fuli bawye minum be ka na me Niger Côte d'Ivoire amba befu ka be wali nyuman do ka irola ka fo gafe tobia nga minya away kado ni ya me ijoni kunandi afo sababu nyuma publicité o bambulo ambita sugula soni ami nyogo sora ni ala ka jey